ni fɛn min ye o de ye k'a fɔ bana min bɛ ni a ye dunuya labɔ k'a sɔrɔ jamana in yɛrɛ bɛ lahalaya min na n'o ye sunkalo ye bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ale kalo a sigi don sera o waati in de la sa kabili kari tɛmɛnen min y'an ka jamana marabaaw ye k'u ye dabali ni fɛɛrɛ kura dɔw boloda ka kimɛ u ka bana min bɛ yen bi n'a kɛn bɛ ka dunuya lasagola bi kosɛbɛ n'o ye coronavirus ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an y'a jira u la k'a fɔ bana in jujɔn na Chine jamana de kan u ka dugu min bɛ yen n'o ye Wuhan bana in daminɛna ye de bana in ye mura bisigi ye kunkolodimi b'a la fari bɛ guwan a farigan fanga ka bon kosɛbɛ a bɛ sɔrɔ banakisɛ fɛ banakisɛ min n'u k'a ma ko corona o bana de ye kɛnbɛ ka ɲɔgɔn ɲa anw fɛ Mali kɔnɔ yan nin waati laban ninnu na juma tɛmɛnen tuma o tuma ni gwɛlɛya gingina faso da la n'o tuma dabali ni fɛɛrɛ kan ka tigɛ faso fɛ wala faso marabaaw fɛ Mali bɛ se ka tanga cogo min o kolo dɔ sigilen don an fɛ Mali kɔnɔ yan n'u k'a ma ko Conseil supérieur de la défense nationale juma tɛmɛnen o faamaw u ye tɔnsigi kɛ o tɔnsigi fori waati u ko bɛna wale dɔw kɛ wale minnu n'u bɛna laminɛli kɛ mun ka hakɛ la tubabuw b'a fɔ de ma ko restriction o restriction in i n'a fɔ kɔrɔlen i yamaruyalen don ka fɛn caman kɛ i bɛ se ka bali olu bɛɛ lajɛlen kɛli la ka kimɛ kɔnɔguwan dɔw ma kɔnɔguwan in i bɛna bali fɛn minnu kɛli la tuma dɔ la ni balila olu kɛli la a b'i tanga ka bɔ kɔlɔlɔ dɔw ma ko Mali marabaaw ko olu y'o dabali n'o fɛɛrɛw de sɔrɔ cogo min u bɛ se ka dansigi sɔrɔ bana in a bɛ ka buguni min kɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan a bɛ ka maa caman minɛ ko dɔgɔfurancɛ kelen kɔnɔ coronavirus ye maa min minɛ a ka ca ni maa ba kelen ye anw faso Mali kɔnɔ kɔni o bali wale minnu n'u bɛ kɛ Mali marabaaw fɛ u ko jɛn tɛgɛ n'a ye tuguni jama ka karama ka fara ɲɔgɔn kan ka tɛmɛ maa 50 kan yɔrɔ bɛ yen n'o ye ɲɛnajɛkɛyɔrɔw ye ani fiɲɛminɛ yɔrɔw ye jama bɛ karama yɔrɔ o yɔrɔ k'u bɛɛ lajɛlen datugura ka daminɛ kabini nin kalo in tile 10 n'o ye sibiri tɛmɛnen ye fo ka se nin kalo in tile 25 nata ma o siratigɛ de la sa yɔrɔ bɛ Mali kɔnɔ yan ni ɲɛnajɛw bɛ kɛ a yɔrɔ la o mana kɛ jamanajɛ sugu o sugu ye tile 15 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ko diɲɛ tɛgɛ n'a ye maa si ka jama fara ɲɔgɔn kan min jama hakɛ bɛ tɛmɛ maa 50 kan jamana marabaaw y'a jira k'a fɔ dabali ni fɛɛrɛ dɔw fana bɛ tigɛ furaji min bɛ yen n'a bɛ se ka mɔgɔw tanga ka bɔ coronavirus bana ma n'o ye boloci ye o boloci o ji k'u b'a fɛ ka o kɛli caya Mali marabaaw k'u b'a fɛ fana yɛrɛ tanga ninnu datugulan min bɛ yen n'o ye masiki ye u b'a fɛ ko o caman di mɔɔw ma falaki kɔni wari sara t'a la nka mun bɛ bali ka fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ minnu na ko kalansow t'a la kalansow kɔni o dayɛlɛlen tora min ye batokɛyɔrɔw ye o kɛra misiri ye o kɛra gilisi ye o ani sugufiyɛw olu sen tɛ nin ko la nin dabali ni fɛɛrɛ minnu na ko fɔra dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔni ko Mali fan si tɛ kɛrɛnkɛrɛnna min ye Bamakɔ ye ni a labatora mun kɔni tɛmɛna u ka ɲɛnajɛw fɛ u ka ɲɛnajɛ yɔrɔw la k'olu dayɛlɛlen tora nin y'a siɲɛ sabanan ye jamana marabaaw bɛ dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ka mu bali ku caman kɛli la kabili bana in a cokora an fɛ Mali kɔnɔ marisi kalo san 2020 o dabali ni o fɛɛrɛ minnu tigɛra Mali fɛ kabili a kɛra i n'a fɔ a bɛ sari mɔgɔw kan bana in kɔni a ka maa minɛ ka teli kosɛbɛ sibiri tɛmɛnen n'o bɛna avril kalo tile 10 ma maa minnu tun bɛ yen ni bana ye o minɛ Mali kɔnɔ o tun bɛ taa maa ba 11,750 ni maa 5 bana tun y'olu minɛ o maa ba 11,750 minnu sara ka sabu kɛ coronavirus ye o ye maa 400 ani maa 5 ye jamana yɛrɛ dɔnnikɛbaa minnu bɛ yen ni olu ka baara ye nin ɲɔgɔnna ko kunbɛnni ye ani cakɛbondaso minnu sigilen don banabaatɔw olu ladonni n'u furakɛli la pɔnze dɔgɔtɔrɔ Yakuba Toloba ale y'a jira k'a fɔ tiɲɛ don n'a dabali ni fɛɛrɛ ninnu kɔni kɛra labato fɛn ye tuma dɔ la a ye se ka dɔ bɔ bana nin na nka o k'a sɔrɔ a ka lawaleya tiɲɛ yɛrɛ la dalafɔli dama tɛ mɔɔw ka a kɛwale ninnu kɛ a ko ale kɔni ka laɲini ye fɛn min ye ni mɔɔw ma kɛra minɛfɛn ye k'a sɔrɔ e bɛ nin baara in de kɛ
k'i yɛrɛ labilali cogo la min ni jamana marabaaw ko tuma dɔ la ni maa o maa ni i sera k'i yɛrɛ minɛ k'i yɛrɛ tanga ko i n'a kisi ka bɔ a ma nka dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛra faso fɛ n'a yera k'a fɔ maa o maa bɛ o dabali n'o fɛɛrɛ kankɔrɔ sɔsɔ olu yɛrɛ ni ɲangini ka kan i n'a fɔ fasiri lase sɛbɛn in kunnafoni lase bondaso in y'a jira cogo min n'o ye professeur Yakuba Toloba o Toloba nka a bɛ fan dɔ fɛ ko tɔlɔ a mana bɔ sira o sira fɛ an ka yɛrɛ lamɛn. mesure min ta ne yɛrɛ fɛ mesure min yɛrɛ ka dɔgɔ parce que n'i y'a ye n b'a fɔ n b'a dɔn ko min caman bɛ k'a fɔ mesure min don a kɛra cogo cogo impact b'a la a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ a bɛ se ka maliyɛnw dɛmɛ mais hali n'o y'a mesure fɔ ni population t'a respecté faamaw fana t'a surveiller a ma nɔgɔn o kan ka kɛ de telle sorte ka respecté fɛn o fɛn n'i y'a bɛɛ respecté o kɔfɛ fɛn wɛrɛ de bɛ yen dɛ punition de bɛ yen n'o ma kɛ a tɛ se ka ɲɛnabɔ il faut mɔgɔw ka siran fɛn dɔw ɲɛ on est obligé matériel tɛ nin ɲɛnabɔ foyi t'a ɲɛnabɔ fɛn min don an ka engagé population ka engagé faamaw k'u engagé bɛɛ de kan ka rôle jouer. An balimaw kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye an ka cɛkɔrɔbaw ye n'a fɔra cɛkɔrɔbaw ani musokɔrɔbaw an bɛna an da don min na tuma dɔ la a ye se ka kɛ minnu ye n'olu ye an ka togodala sigi cɛkɔrɔbaw ye an ka bugufiyɛw dugu minnu ni courant tɛ nin tɛ olu kɔnɔganko ye nka n'i ye Bamakɔ ta ni dugubaw ta ni waati mana se kurantigɛ banbali o de bɛ daminɛ san o san ni funtani gɛlɛyara ka se hakɛ dɔ ma tuma dɔ la hali Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ koyi nka tiɲɛ don o don kurantigɛ banbali hali anw yɛrɛw bɛ radio ɲɛtaa la yan kurantigɛ banbali y'a to cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw aw ka dunkibaru tuma dɔ la nin tile daba ninnu na a tɛ lase yɛrɛ fo Ala ka jɔn ɲuman dɔ ne yɛrɛ ni radio ɲɛtaa ɲɛmɔgɔba n'o ye Elhaji Ibrahima Jire ye an ye an dama kasi Ala ka jɔn ɲuman dɔ la u nana groupe kura d'an ma groupe kura in a fanga ka bon hali n'an ka kɔrɔlen sabu an ka kɔrɔlen tun ye 18 de 16 nka nin fanga taara fo 20 a bɛna anw dɛmɛ kosɛbɛ Ala ka jɔn ɲuman min don hali a ma sɔn a tɔgɔ yɛrɛ ka fɔ a ko ale bɛ laseliw lamɛn tuma dɔ la donkibaru bɛ to laseli la sufɛla fɛ wajibiw bɛ to sen na kuran bɛ tigɛ o b'a sɔrɔ ale labɛnnen don k'a fɔ a bɛna lamɛnli kɛ ale b'o kɛ o gɛlɛya b'ale sɔrɔ cogo min o gɛlɛya bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ o cogo la o tuma kurantigɛ ye fɛn ye fɛn min a kɔlɔlɔ bɛ se mun ma kosɛbɛ arajo kɔni tɛ tuma caman an ka minɛnw bɛ jeni yan ka sabu kɛ ni kuran tigɛra n'a bɛ na a bɛ na ni fanga sugu dɔ ye anw dun ka minɛn baarakɛminɛn ninnu kurantigɛ banbali ka jugu ma kosɛbɛ cɛkɔrɔbaw aw ka sokɔnɔna ninnu na yɔrɔ ni kuran kɔni tigɛra tele kɔni tɛmɛnɛw nka gɛlɛya yɔrɔ ye yɔrɔ min ye o ye sumayalikɛla min bɛ sow kɔnɔ funteni n'a fanga bonyana cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw mago bɛ sumaya la o n'o tigɛra kaban sow kurunkurunnen don anw fɛ Bamakɔ yan ani Bamakɔ ani Mali dugubaw kɔnɔna na fiɲɛw tɛ don kinw dilancogo dɔw la wa so ninnu bɛɛ caman ye bɔgɔ farasow de ye o faraso dun ni fiɲɛ tɛ don a kɔnɔ a bɛ hadamaden n'a tɛ nin wusu funteni fɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw caman bɛ degun kosɛbɛ o degun dan ye hali ni ventilo ni b'i ka so ni kuran tigɛra i n'a dɔn ja nafa bɛ ventilo la o kuran tigɛ banbali ninnu de a kɛlen don gɛlɛyaba de ye bi o gɛlɛyaba ninnu degun min b'a la wa gɛlɛya ye fɛn o fɛn ye san o san a bɛ kɛ su fɛ an bɛ kalo min na n'o ye avril kalo ye o tile 12 ka se tile 17 tɛmɛnen ma ko Mali ni Côte d'Ivoire cɛ sira min bɛ yen ko o kuran tun tigɛra ko ma kɛ ɲɛnabɔ fɛn ye a kɛra sabu ye min y'a to kuran tun ka ca ka labɔli kɛ hali n'a y'a sɔrɔ kɛ ka fɔ yɛrɛ tɛ kuran bɛ tigɛ jango n'o ɲɔgɔnna kɛra o yala Mali marabaw u b'a fɛ ka yɛlɛma in don ko la min b'a to gɛlɛya in bɛ wuli wa ɲɛfɔli minnu kɛra ani yafadeli minnu kɛra Énergie du Mali fɛ n'a fɔra mɔgɔw ma an ka jɛ k'an sigi ni bɛɛ y'i sigi ni min sigiyɔrɔ bɛɛ ɲɛna ni min sigiyɔrɔ bɛɛ n'a tigɛɲɛso bɔda ma wajibi ye u ka wuli k'i dɔ diɲɛ don o don gɛlɛya minnu bɛ se malidenw ma Bamakɔ yan ani Mali wɛrɛ fan wɛrɛw fɛ ko min ye énergie baarakɛlaw ye kɛrɛnkɛrɛnya min y'a ɲɛmɔgɔba ye ko a wulilen don k'i jɔ sabu ale sigili ma mɛn kosɛbɛ gɛlɛya in kɔni san o san hali anw bɛ kuma na waati min i ɲɛ b'a la yelen bɛ ka jigin a bɛ ka yɛlɛ nin ka jugu an ka minɛ ma Ala k'an kisi minɛ tiɲɛ de ma dɔrɔn o ko kabili o nana ko bɛ k'i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na nin kɔlɔlɔ ninnu tɛ fɛn kura ye furancɛ fanga min k'o bɛ ka i cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na nin ko in min n'a bɛ kɛ san o san a bɛ se ka dabila cogo min ka sɔrɔ kuran dili jamanadenw ma o ye jamanadenw ka hakɛ de ye baara caman bɛ seli ɲɛkɔrɔla la
gɛlɛya minnu bɛ diɲɛ dala bi nin bɛɛ lajɛlen ye sabu ye sabu minnu y'a to fo ɲɛsigi de ka kɛ cɛsiri de ka kɛ min b'a to nin kɔlɔlɔ ninnu bɛ se ka wuli cogo min o siratigɛ de la min ye Bamakɔ kin caman ye Bamakɔ la lamini ale Mali fan wɛrɛw fɛ kuran bɛ tigɛ yenkaw la kosɛbɛ ko min ye Côte d'Ivoire ye ko a gɛlɛya kelenw bɛ yen ko hali bi ɲɛma sɔrɔ la ko de kɛn bɛ ka gɛlɛya si sabu fanga min bɛ o la o fanga min n'an ka kuran fanba dɔ bɛ bɔ Côte d'Ivoire n'a fɔra ka fɔ o jiginna ka se hakɛ min ma kuran min bɛ di Côte d'Ivoire fɛ gɛlɛya dɔw y'a sɔrɔ ko o kuran ninnu tɛ se ka di o siratigɛ de la alamisa tɛmɛnen min ye minisiri Seydou Lamine Seydou Traoré ye ale de ye Mali yɛrɛ dugujukɔrɔ tɔnɔfɛnw an ka funteni mafɛn minnu bɛ yen ni baara bɛ se ka kɛ n'u ye n'u bɛ kuran di ani jiko ale da sera kurantigɛ banbali ma furancɛ fanga ye ale da sera kurantigɛ banbali ma funteni lahawuta min bɛ jamanadenw kan bɛ ni funteni dun bɛ n'a y'a sɔrɔ kuran bɛ a bɛ se ka nɔgɔya dɔɔnin n'a dun fɔra ka fɔ kuran tɛ olu yɛrɛ ka fɔcogo la ko dalu caman b'a la a ka fɔcogo la ko minɛn minnu bɛ yen ko minɛn ninnu dɔgɔyalen a dɔw ka ca ni san 10 ye bi san 10 in kɔnɔna na ko minɛn ninnu tɛ labɛn o ye kuranminɛnw ye i n'a fɔ Manantali barrage ko gurupu 2 dɔrɔn de bɛ yen ka sɔrɔ 4 de bɛ se ka baara kɛ a ka fɔcogo la a ko Mali ni furancɛ fanga in na ko Mali mago bɛ mégahertz min na k'a bɛ taa fɔ 400 o minnu dun b'u bolo o tɛ tɛmɛ 300 kan ale yɛrɛ ka fɔcogo la ko min ye Bamakɔ ye n'i ye kuran haju ta 175 o bɛɛ bɛ di Bamakɔ yan ko de y'a to kuran bɛ jigin kosɛbɛ o minisiri y'a jira k'a fɔ cogo min na Mali bɛ se ka a yɛrɛ bɔ nin gɛlɛya la ko Mali tun bɛ kuran ɲini Côte d'Ivoire fɛ o tun bɛ 100 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko d'an ma ko min ye an sigiɲɔgɔn jamana ye o kan ka 100 min di k'a tɛ 100 di tuguni k'a bɛ 70 de digi i n'a fɔ bɛn tun kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ cogo min k'u ye mɔgɔ ci ka taa Côte d'Ivoire ko yɛlɛma ma don a la cogo min Mali yɛrɛ bɛ se k'i yɛrɛ sama ka bɔ nin ko la min ye Mali marabaaw ye ko baara dɔw bɛ ka k'u fɛ sikɔrɔ nka o tɛna ban fo san 2022 baara minnu bɛ sen na min b'a to Mali bɛ se ka yɛrɛ sama ka bɔ nin kuranko gɛlɛya la Mali kan ka ji kurun 3 de dilan Joliba sanfɛ o baara dɔw bɛ sen na minisiri yɛrɛ ka fɔ la ko ni Mali b'a fɛ ka bɔ kuranko gɛlɛya la nafolo hakɛ min kan ka don la o ye miliyari 2 ni miliyari 300 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko ko Mali mago b'o de la min bɛ se ka kuran gɛlɛya ninnu wele a yɛrɛ ka fɔ cogo la ko malidenw kɔlɔlɔ minnu bɛ da u kan ka sabu kɛ kurantigɛ in ye k'u bɛ a ɲini malidenw fɛ u ka sabali k'olu faamu ko san 30 gɛlɛya tɛ se ka wuli tile dama min b'a to malidenw ka gɛlɛya bɛ se ka wuli cogo min a yɛrɛ ka fɔ cogo la ko san 2022 ni san 22 k'o bɛ nɔgɔya ni san 2022 ni san 21 ye k'o b'a sɔrɔ ko Mali haju bɛ dɔw la Mali bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min an ka yɛrɛ lamɛn. An balimaw an'u la yanni an ka don kuma kɔnɔ an bɛ maliyɛnw fo maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn k'a f'u ye k'a fɔ ko an ye bi ɲɔgɔn dalajɛ in kɛ k'a yira maliyɛnw na k'a fɔ ko an kɔnɔla fililen de bɛ ka nin kɛ an préoccupelen don u ka sɔrɔ la kurantigɛ mun bɛ ka kɛ an m'a fɔ ko nin kurantigɛ in k'a fɔ ko nin ɲinan kurantigɛ in k'a ka jugu ni san tɔw ta ye o tɛ dɛ mais anw mana k'a fɔ ko an ma an comparer mɔgɔ tɛmɛlenw na an nana de k'a fɔ ko fɛn o fɛn tun bɛ kɛ fɔlɔ o si kana kɛ bi anw nana o de kama o de la kurantigɛ kɛra bi a y'an tɔɔrɔ fo ka s'a dan na o de la an y'aw dalajɛ bi pour que an ka ɲɔgɔn ye k'a fɔ k'a da maliyɛnw tulo kan maliyɛn cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ ko kurantigɛ min bɛ sen na an b'a kalama k'a fɔ ko kura don ko kɔrɔ don jamana kɔnɔ mais anw nana jamana kɔnɔ pour que k'a fɔ ko minnu bɛ kɛ fɔlɔ n'olu tun man ɲi n'an bɛ fu siri o de dan na mais walasa an ka fu siri o dan na an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko o tɛ tile 1 ko ye tile 2 ko tɛ tile 3 ko tɛ fɛn mun ma se ka kɛ san 20 ni san 30 kɔnɔ kalo 6 tɛ o kɛ mais o tɛ a to k'a fɔ ko anw bilala baara min na k'an b'an cɛ a la an nana de k'a fɔ k'an bɛ maliyɛnw ka problème régler ka maliyɛnw ka vie facilité u bolo an cɛ sirilen b'o de la wa kɛ an b'o a dan na an nalen an nana sɔrɔ jamana énergie bɛ cogoya min na juru min bɛ jamana énergie dɔrɔn na a ka fournisseurs minnu bɛ courant feere a ma o dɔrɔn n'i y'o fara ɲɔgɔn kan o tun ye franc CFA miliyari 180 juru tun y'o ye an nana sɔrɔ
courant bɛ di ni baarakɛminɛ fɛn fɛn bɛ baarakɛla ninnu bolo a bɛɛ kɔrɔla parce que n'i y'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye san 10 san 20 baarakɛminɛ salenw ye n'i dun ye baarakɛminɛ san n'i m'a ladon mɔgɔ yɛrɛ ka kuma hali ni si b'i la n'i ma entretien k'a la a tɛ nafa ɲa donc i ye baarakɛminɛ san n'i ma entretien k'a la n'i ma maintenance k'a la a tɛ marcher donc an nana sɔrɔ baarakɛminɛ ninnu bɛɛ fɛnɛ sɛgɛnnen don fo ka s'a dan na mais an tun sigilen don n'a ye k'a fɔ ko ɲinan mars ni avril bɛ gɛlɛya an tun sigilen don n'o ye donc an b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ k'a kan ka bɛn ni sunkalo ye donc anw nana dɔrɔn an ka baara fɔlɔ kɛra jumɛn ye an bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa ni mars ni avril sera maliyɛnw kana tile gɛlɛya dɔn o kɛra an ka baara fɔlɔ ye filanan ye jumɛn ye k'a fɔ ko an ye o kɛ cogo cogo filanan kɛra jumɛn ye an ko an bɛ se ka mun fɛnɛ kɛ parce que anw nana o de kama ka fɛn kɛ mun b'a to hali sini n'anw tɛ yan nɔ maliyɛnw bɛ mun nafa ye an ko an bɛ se ka mun de kɛ sisan nɔ tuguni walasa san wɛrɛ ni ɲɔgɔn kuma la an kana to boliboli la tuguni k'a fɔ ko an bɛ se ka fɛn jumɛn tugu yan fɛ an bɛ se ka jumɛn tigɛ yan fɛ k'o bari yan fɛ walasa kurantigɛ kana kɛ pour que o kana kɛ secret wɛrɛ t'a la fɔ an ka wari de ɲini ka minɛ ɲɛnamaw san mun bɛ kuran dilan donc urgence tun ye jumɛn ye urgence tun ye ɲinan an b'a lajɛ ka groupe dɔw ɲini k'olu sigi o yɔrɔ ninnu na walasa ni o yɔrɔ ninnu tiɲɛna dɔrɔn an ka se ka courant di population ma bon hali n'i y'a jateminɛ o baara in fɛnɛ k'a fɔ k'i bɛ groupe sigi k'a bila énergie réseau kan n'i bɛ fɛ k'a kɛ a wagati fitinin surumani o ye san kelen an dun nana octobre an tun b'a dɔn ko avril ka se avril mars ma o ye kalo 6 dɔrɔn de an b'a kɛ cogo di donc an sera quand même an y'an jija k'an digi a baarakɛla ninnu kan minnu kan k'a baara kɛ k'an digi u kan walasa u ka se k'a kɛ an ye kalo 4 fɛn min bɛ kɛ san kelen an y'o kɛ kalo 4 o groupe ninnu installé la dɔ bɛ Badilabugu dɔ bɛ Sotiba IER cour kɔnɔ an tilalen o la an ko bon sisan nɔ funteni mana se anw mako bɛ électricité hakɛ jumɛn na pour que maliyɛnw kana sɛgɛn an y'a jateminɛ k'a fɔ an mako bɛ mégawati 400 jate de la mais an ko bon nin 400 in sisan nɔ n'an bɛ fɛ k'a bila maliyɛnw ka disposition na k'a bila maliyɛnw ka bolo kan tile heure 24 kalo tile 30 an bɛ se k'o kɛ cogo di walasa an ka se k'o kɛ fɔ an ka wuli parce que n'i y'a jateminɛ an ka baarakɛminɛw minnu b'an yɛrɛ bolo o bɛ se ka 300 mégawati 300 ɲɔgɔnna de produit a tɔ ye 100 mun b'a jɛ an nana sɔrɔ k'a fɔ ko an ka jamana tagabolo kɔrɔ la an kɛlen don k'a kɛ an bɛnɔkan mun bɛ CEDEAO mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka to ka énergie san ɲɔgɔn fɛ o hukumu kɔnɔna la Mali bɛ 100 tɔn in Mali b'o bɔ kɔfɛ ka na n'a ye Mali kɔnɔ donc an ko comme an nana sɔrɔ o bɛ bɔ kɔfɛ o filɛ nin ye o ye ko ye mun bɛ bɛn tile kelen mais a tɛ bɛn badabada donc tagalen ɲɛfɛ min an da don an ye fɛɛrɛ minnu tigɛ walasa ka bɔ o kɔnɔ min an da don o la k'o fɔ mais hali n'i ko k'i b'o kɛ fɛnɛ o ye san caman baara ye alors que an dun ka objectif ye kalo 6 in kɔnɔ an bɛ mun kɛ donc an wulila ka se an sigiɲɔgɔn olu ma k'a f'u ye bon bɛnɔkan de b'an ni ɲɔgɔn cɛ aw kan ka nin di anw ma anw tɛna kulonkɛ ɲinan funteni na parce que ni funteni bɔra ɲinan a bɛna bɛn ni sunkalo de fɛnɛ ye an tɛ fɛ Mali population ka sɛgɛn est ce que an bɛ se ka garantie sɔrɔ bɛnɔkan b'an ni ɲɔgɔn cɛ dɛ mais halisa an mago bɛ garantie la k'a fɔ a b'a kɛ an ye papiers signé k'a fɔ ko u b'a kɛ an wulila o kan an y'o kɛ janvier kalo la an wulila ka s'u ma an y'o kɛ mars kalo n'an y'a jateminɛ ne ma fɔ ko courant ma tigɛ dɛ mais n'an y'a jateminɛ courant tigɛ caman bɔra fanga la n'i y'a comparer mois de mars kalo tɛmɛnenw na an tun hakili la ko kelen de kan ka bɛna continuer avril kalo la mais an y'a ye mars yɛrɛ kɔnɔla in fɛnɛ la an ni an sigiɲɔgɔn mun bɛnnen don mun na k'u b'o d'an ma an y'a ye k'u kun t'o yɛrɛ di ka ɲa donc nin kalo in yɛrɛ dɔrɔn tile 7 an wulila tuguni an tagara se u ma an ye sigi ka kuma kɛ k'a f'u ye k'a fɔ an mago bɛ nin quantité in de la a y'aw jija a k'o di mais n'aw tɛ se k'o di aw bɛ ka mun di sisan a ye layidu d'an ma k'a fɔ ko aw bɛ t'o kan an y'o layidu sɔrɔ an nana an bɔra yen kalo tile 7 kalo tile 12 u tun bɛ mun yɛrɛ di kɔrɔlen caman baden bɔra o fɛnɛ la o kɛra fɛn ye mun ye an ka courant di mun ye a gɛlɛya mais an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye funteni bɔ mun bɛ yen sisan funteniba bɔ de don donc an yɛrɛ kun fɛnɛ ye jateminɛw kɛ ka se o de ma an b'a dɔn k'a fɔ ko funteniba bɛna bɔ mais ni funteni bɔra fɔlɔ i kun se ka kɛmɛ sira o courant kɛmɛ sira n'i kun b'a di fɔlɔ sisan nɔ i bɛ taa sɔrɔ n'i ko k'i b'o 100 sira in di 10 ou bien 15 ou bien 20 yɛrɛ bɛ bɔ o la o ye tile yɛrɛ farinya sababu ye parce que hali moteur ma fɛn de don ni courant tile gana cogo sugu dɔ la dɔ bɛ bɔ o la o de la an tun ye groupe wɛrɛw sigi walasa o 10 ni 15 min bɛ bɔ a la an ka se k'o compenser o tun tɛ kɛ san tɔw la mais an ye nin bɛɛ de jateminɛ k'a fɔ ko ɲinan ta in ka gɛlɛn parce que anw nana mun kama anw nana k'a yira de k'a fɔ ko kow bɛ se ka kɛ cogoya wɛrɛ la mun tɛ cogo kɔrɔw ye donc an y'o de kɛ o kɛlen effectivement ɲinan tile barika bonyana ni san tɔw ta ye funteni avril na mais o bɛɛ la anw ye fɛn kura minnu sigi minɛn kura minnu sigi olu kun sera
ka se k'a supporter mais an kɛrɛfɛ mɔgɔw fɛnɛ kun bɛnna mun na o de kɛra tiɲɛni ye parce que olu fɛnɛ fɛ yen courant ko gɛlɛyara bibi na courant bɛ ka tigɛ olu yɛrɛ fɛnɛ fɛ yen yɔrɔ mɔgɔ tɛ dumuni bɔ i denw da ka taga don mɔgɔ wɛrɛ denw da dɛ o de la an ko an bɛ se ka ɲa ɲɔgɔn ma ka courant di ɲɔgɔn ma tile 1 ni tile 2 mais an man ka kɛ an tagabolo ye o de kosɔn an b'a fɔ maliyɛnw ye courant tigɛ min bɛ sen na bi ko kura tɛ ko kɔrɔ don mais anw tɛ yan k'a fɔ ko mun bɛ kɛ kɔrɔlen ko ka kɛ bi an kɛlen don ka dabaliw tigɛ walasa halisa caman ka bɔ a la mais ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye n'i ye ne kɛ ala ye bi ka se kɛ ne bɛ courant dilan sisan k'a di maliyɛn bɛɛ ma mais n tɛ ala ye ne jɔni de ye n bɛ sɔn n ka jɔniya ma o jɔniya in kɔnɔla la n'i bɛ fɛ ka baara kɛ i y'a kɛ cogo cogo i mago bɛ wagati dɔ la hali ni moyen kɛr'i bolo parce que bibi na an wulila ka taga wari ɲini dɔgɔkun tɛmɛlen dɔrɔn ne bɔra Sudan n bɔra Abu Dhabi dɔgɔkun nataw la n kan ka taga Makan ka taga wari ɲini walasa an ka courant ko halisa a bɛ se ka basigi cogoya min na mais i y'o wari sɔrɔ cogo cogo n'i ye baara daminɛ i mago bɛ san damadɔni na pour que kow ka kɛ i sago ye o de la an b'a f'u ye u bɛ tɔɔrɔ mun kɔnɔ an b'a faamuya wa an b'u faamuya an b'u ka dusuman tiɲɛ an b'a faamu mais an bɛ mun ɲini u fɛ u fana k'an faamuya k'a fɔ ko fɛn mun ma kɛ san 10 san 20 o tɛ se ka kɛ kalo 6 mais o n'a ta o ta an cɛsirilen don k'a kɛ an kɔni mun ye labɛnw sabati walasa mun b'a to u tun bɛ sɛgɛn mun dɔn san tɔw la u kana se k'o dɔn o labɛn ninnu foyi ma bɔ u la gɛlɛya dɔ de donna an kɛrɛfɛ mɔgɔw kan mun ye an fɛnɛ ka courant ko perturber mais an bɛ segin a kan dɛ an bɛ tagali min kɛ courant ta mɔgɔ wɛrɛw fɛ yen o ye ko ye mun tun man ka kɛ mais a kɛra ji bɔnnen tɛ tiɲɛ anw nana sɔrɔ yen nɔ an bɛ se mun ye o ye k'a yɛlɛma de walasa k'a falen an ko an bɛ mun de kɛ an ko ɲinan ta o bɛ se ka kɛ parce que n'i ye baara daminɛ a tɛ ban mais san wɛrɛ ni san wɛrɛ kɔta ta anw bolo anw ka baara kan ka apprécier san wɛrɛ ni san wɛrɛ kɔta courant ko bɛna kɛ cogo di maliyɛnw kan ka anw ka ko jateminɛ o de ma mais o ma an bali an ka fɛɛrɛ tigɛ walasa ɲinan ta caman ka bɔ a la walasa i ka se ka i ka courant ko ɲɛnabɔ i mago bɛ investissement de la ka wari bɔ ka baarakɛminɛnw san o kɔnɔna la an ko k'an bɛna an ye fɛɛrɛ tigɛ walasa ka baarakɛminɛnw courant minɛnw courant mun bɛ dilan ni tile an ko an bɛna a kɛ ka wari caman don o la walasa an ka se o fana ka se ka jɔyɔrɔ caman ta an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko énergie solaire n'aw y'a jateminɛ anw nali ani bi cɛ n'i y'a jateminɛ o courant ko o caman sigira sen kan n'aw ye conseil des ministres communiquéw ta a bɛ taga sɔrɔ au moins o ɲɔgɔnna 3 k'a fɔ ko courant mun bɛ kɛ ni tile n'a bɛ f'o ma énergie solaire o contrat de concession mun ye ka sɛbɛn kɛ gouvernement ni mɔgɔ dɔw cɛ minnu bɛna o baarakɛminɛ ninnu dilan ka courant di énergie ma o ɲɔgɔnna 3 ɲɔgɔnna tɛmɛna conseil des ministres la ka ban an nana n'a cɛ an kan ka mégawatt 93 o kan ka kɛ bila 50 an y'o signé o kan ka kɛ Fana 33 o kan ka kɛ Segu an kan ka fɛnɛ nin zenata tɛ 32 ye dɛ an ni agence solaire internationale n'o ye diɲɛ tɔnkulu ye mun ka baara bɛnnen bɛ énergie solaire ko ma n'o bɛ fɔ ma courant min bɛ di ni tile n'o ka baara bɛnnen don o ma o ye an y'an jija olu ka Mali choisi k'a fɔ ko u bɛna u ka expérience fɔlɔfɔlɔ u bɛna kɛ Mali de la o ye mégawatti 500 ye o projet fɛnɛ bɛ sen na an b'a dɔn k'a fɔ fɛnɛ fiɲɛ fɛnɛ b'an fɛ yan nɔ donc méga 150 o fɛnɛ kan ka kɛ Kayi n'a bɛ fɔ ma Botege kuru village dɔ bɛ yen nɔ o kan ka kɛ yen nɔ fɛnɛ ninnu bɛɛ baara bɛ sen na nka an y'a fɔ cogoya min na ninnu dɔw baara o ye fɛn yɛrɛ de ye k'a jateminɛ par exemple n'i bɛna centrale éolienne kɛ ka fɛn kɛ mun bɛ courant min bɛ marcher ni fiɲɛ ye i kan ka san 1 jate de kɛ ka to k'a lajɛ hali kɔnɔw bɛ tɛmɛ cogoya min na est ce que a tɛna jouer kɔnɔw tɛmɛ cogo kan olu ye norme internationale ye olu ye bɛnɔkan diɲɛ bɛnɔkanw ye i y'a kɛ cogo cogo o ye tɛmɛ sira de i bɛ tɛmɛ mun fɛ k'a fɔ ko baara ma daminɛ walasa maliyɛnw ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a daminɛna mais a tɛ ban tile kelen baara de tɛ wagati jan baara don an y'a daminɛ pour que an ka bɔ halisa an ka nin jɔnya juru in parce que ne bolo jɔnya juru de don k'a fɔ k'an bɛ taa Mali ka wuli k'a fɔ ko bi na maloyala ko de don an k'a fɔ k'a fɔ ko an tɛ ka se ka courant di maliyɛnw ma parce que gɛlɛya donna an kɛrɛfɛ jamanaw la o ye maloyala ko de ye pour que an ka bɔ o maloya in kɔnɔ an ye mun fɛnɛ kɛ an ye baraji dɔ tun bɛ yen nɔ o tun kan ka jɔ depuis san 2015 o tun kan ka jɔ Kulukoro mara la an nana sɔrɔ a papiyew bilalen bɛ dama don a kuma la an ye papiye ninnu labɔ wa bi na o baara daminɛna ka ban o tɛmɛlen kɔfɛ système OMVS n'o ye tɔn ye mun bɛ Mali Sénégal Guinée ani Mauritanie o ye tɔn jɔkulu sigilen walasa ka se ka
kuranko ani ji Mali ji fleuve Sénégal ji k'a makaran o fɛnɛ kɔnɔna la baraji dɔ bɛ ka dilan Guyina o baraji in fɛnɛ an nalen an ye wulikajɔ kɛ walasa o baraji in bɛ se ka ban ka bɛn ni Mali funteni ye parce que o fɛnɛ tun b'an dɛmɛ parce que n'i y'a jateminɛ kɛmɛ sigi o sigiyɔrɔ la o système ni OMVS ka kuranko ni Guyina banna a bɛna fɔ kuranko kɛmɛ sigiyɔrɔma kɛmɛ o kɛmɛ 50 de bɛna fara donc an ye wulikajɔ kɛ walasa o baara fɛnɛ ka se ka ban ka bɛn ni funteni ye mais banajugu min bɛ yan nɔ sisan nɔ an ka diɲɛ kɔnɔ o y'o fɛnɛ baara lasumaya donc baara kun kan ka ban ka bɛn ni mars ye sisan nɔ jateminɛw la baara kan ka ban ka bɛn ni septembre nin san septembre kalo ye bon o ye fɛn ye mun b'a yira an na k'a fɔ ko san wɛrɛ bɛ nɔgɔya ni ɲinan ye o fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ tiɲɛ don n'i ko k'i bɛ kuran dilan ni groupe ye kuran sara da ka gɛlɛn a bɛ wari caman bɔ gouvernement kun mais anw ko yanni baraji ko minnu sigilen no sen kan parce que n y'o de fɔ n ko n'i y'a jateminɛ n'i ko k'i bɛ baraji dilan san 5 ni san 6 fo ka taa se san 10 ma o baara de don mais yanni o baara ninnu olu ka sigi sen kan baara min ka teli o ye ka kuran kɛ ni groupe ye donc an bɛ kuran hakɛya min ta ka bɔ an sigiɲɔgɔnw fɛ yen n'o bɛ bɛn mégawati 100 jate ma donc an ye centrale dɔ jɔli daminɛ centrale in yɛrɛ a sera fɔ a jɔli ye caman kɛra a jɔli la on est à 30% kɛmɛ sira o kɛmɛ sira n'i y'a jateminɛ 30 kɛra kaban o bɛ sira kɔrɔ centrale in bɛ ka kɛ sira kɔrɔ ni Ala sɔnna o centrale in an b'o sɔrɔ 2022 donc an y'o fɛnɛ kɛ walasa o ka ban joona k'an bɔ jɔnjuru in kɔnɔ mais an b'a dɔn olu si tɛ Mali kuranko solution ye Mali kuranko fura tɛ foyi wɛrɛ an ka wari ɲini ka énergie solaire développer ka wari ɲini ka barajiw kɛ o kɔnɔna la ni kalo tɛmɛlen an ni entreprise dɔ fɛnɛ ye contrat dɔ signé walasa an ka se ka baraji kuru 3 an ka se k'o daminɛ fleuve Niger kan n'a bɛ fɔ o ma ko Bagoye Baoulé 3 ani Baoulé 4 o baraji 3 ninnu an y'o bɛnna kan signé olu bɛna étude daminɛ walasa an ka se k'o baraji ninnu fɛnɛ kɛ donc an bɛ mun fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ k'u hakili sigi mais an ye jɔn de ye an bɛ yafa fɛnɛ delikɛw fɛ mun bɛ ka kɛ sisan nɔ an diyaɲɛ ko tɛ dɛ an dɛsɛlen de wa hali o dɛsɛ in fɛnɛ kɔnɔna la an cɛsirilen don walasa a bɛ se ka ban joona cogoya min na ni Ala sɔnna tile nata ninnu na caman bɛ bɔ gɛlɛya in na ni Ala sɔnna mais an bɛ mun f'u ye an nana yan nɔ maliyɛnw dɛmɛli de kama wa an ka baara tɛ foyi wɛrɛ ye k'o kɛ k'a daminɛ président na ka se premier vice président ma premier ministre ma fo ka se gouvernement mɔgɔ bɛɛ ani EDM baarakɛla bɛɛ hakilina foyi wɛrɛ t'an na o y'a maliyɛnw bolo an bɛ k'o baara de kɛ mais k'a fɔ maliyɛnw ye k'a fɔ jɔn tɛ se ka kɛ Ala ye jɔn se ye mun ye i b'o de kɛ an se ye mun ye an b'o kɛ mais k'a fɔ ko an se ye mun ye o ye ka ko nɔgɔya maliyɛnw bolo ni Ala sɔnna san nataw la k'o bɛ nɔgɔya o fɛɛrɛw tigɛlen don n bɔra k'o fɛɛrɛw fɔ sisan nɔ wa an b'a kɛ mais halisa anw nana ko kelen de kama an b'o de fɔ ni Mali ko tɛ ne tɛ don naw wa k'a fɔ fɛnɛ k'a fɔ ko gɛlɛya min bɛ yen nɔ ko faamaw t'a kalama maliyɛnw bɛ k'a sɛgɛn kɛ cogoya min na ne yɛrɛ fɛnɛ bɛ k'a sɛgɛn kɛ ten dɔɔni de toute ma vie ne ka diɲɛlatigɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ne ma deli ka foyi kɛ k'a fɔ ko n y'a kɛ k'a bɛn n yɛrɛ ni n ka n somɔgɔw ma o tɛ ne ka vie kɔnɔna la hali ne yɛlɛmana yɔrɔ o yɔrɔ la n'a fɔra ko ka sira dilan hali ni mɔgɔ ma wari bɔ depuis ne ma kɛ ministre ye a bɛ se ka to ko renseignement ɲini ne kelen ne bɛ sira dilan ka taga fɔ ka quartier sira dilan n'a fɔra ko ka courant kɛ ko ka éclairage public kɛ ne yɛrɛ ye wari bɔ n kun ka éclairage public kɛ ka taga parce que mɔgɔ kelen ko o tɛ ko dilan an bɛɛ de ye kelen an bɛɛ ye maliyɛn de ye mais ni ko kɛra cogo o cogo fɔ dɔ ka ta ka kɛ ɲɛmɔgɔya la ne bɛ ɲɛmɔgɔya la bi mais sini e bɛ se ka k'a la sinikɛnɛ nin bɛ se ka k'a la an bɛ ko o ko la an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa Mali ka bɔ nin dingɛ in kɔnɔ Mali tɛ bɔ dingɛ in kɔnɔ k'an to ɲɔgɔn sen t'a la an ka laɲini tɛ foyi ye kuma fɛn fɛn bɛ ka fɔ bi an tulo b'a bɛɛ la mais o tɛ ko ye an bɛ mun jateminɛ an bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ dɔrɔn an bɛ baara min na u k'an dɛmɛ baara in na u bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi an ka laɲini tɛ olu ka laɲini tɛ ni Ala sɔnna an bɛ fura sɔrɔ a la nka halisa an ka ɲɔgɔn dɛmɛ baara in kɔnɔla la parce que n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ a tɛ ɲɛnabɔ n'i y'a jateminɛ même ne bɛ k'a fɔ n ko baraji min daminɛna sisan nɔ Kulukoro ni ne y'a fɔ aw ye bi o baraji o daminɛna cogoya min na k'a fɔ ko sini ko ne bɛ se ka convoquer pôle économique la a ko la a b'a fɔ mun y'i don a la mais an bɛ Mali ko dɔrɔn de la parce que n'an ye ɲinan jɛ a bɛ fɔ période dɔ de ma ko période d'étiage c'est-à-dire que a bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ ji caman tɛ ba kɔnɔ donc sisan de n'i bɛ fɛ ka baraji kɛ sisan de i bɛ se ka baraji senw sigi mais pour que ka baraji senw sigi ko caman de bɛ yen o kan ka kɛ an ye mɔgɔ minnu bila la olu kan ka taa financement de ɲini extérieur la olu m'o financement sɔrɔ fɔlɔ Mali fɛnɛ kan ka papier dɔw signer ka d'u ma o papier ninnu ma di ne ko n k'u ka baara daminɛ u ko monsieur le ministre an bɛ se ka baara daminɛ kɛ mais n'an ye baara daminɛ e kan bɛ papier minnu ma n'olu ma signer ou bien n'anw taara wari ɲini n'anw ma wari signer wari sɔrɔ k'a fɔ ko baara ma bɔ bilen yala aw bɛ nin wari in sara
ne y'a signé k'a fɔ a y'a daminɛ aw mana baara mun kɛ n b'a sara o tɛ dɔwɛrɛ ye o donc sini n bɛ se ka convoquer pôle économique la parce que ni ne taara sini ni ne tɛ yan normalement ne kan ka miiri o de la o ni ne taara sini ni ne tɛ yan nɔ mɔgɔ kura min bɛ na o bɛ se k'a fɔ ko nin baraji in tɛ ne ka ko ye n t'a kɛ n'o ma kɛ mun de bɛ kɛ a bɛ fɔ ko e t'a ka wari sara n'a fɔra ko e t'a ka wari sara o ye ne bolo wele pôle économique la n bɛ mun kɛ n ye wari min fara ɲɔgɔn kan n ka vie bɛɛ lajɛlen kɔnɔ la n b'a ta k'a di mais Mali ko de don an tɛ sɛgɛn o la o mais an bɛ mun fɔ dɔrɔn maliyɛnw ye an bɛ segin a kan an tɛ sɛgɛn a la an bɛ yafa ɲini kɛ u fɛ halisa mun kɛra an ka laɲini tɛ a man ɲi an dɛsɛlen de y'a kɛ nka an cɛsirilen don mun sababu la mun b'a to a bɛ ban joona cogoya min na nka an bɛ layidu mun d'u ma c'est que san nataw la ni mun kɛlen filɛ a tɛ kɛ ka sababu kɛ an ye baara mun daminɛ san nataw la a résultat bɛna ye hakɛto bɛ nin kan. Dimanche don min n'a bɛnna Afrique kalo tile 25 ma san 2021 fara ɲɔgɔn kan jɛkulu groupe an ka bɛn ninnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ kunnafoni kura sira kan WhatsApp ani a tɔw bɛɛ lajɛlen o ye suntigɛba labɛn ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ ni musaka bɛ taa 80 bɔɲɔnko la a kɛra Sabalibugu kalankɛso la kalankɛso min n'an k'a ma ko Daro Adis wa ni jɛkulu de kɛra sababu ye ka nin kalanso in ni k'a jɔ k'a di a tigi ma koyi sira min sɔrɔla u ka suntigɛ dili kɛnɛ kan olu de filɛ nin ne Moribo Konate Sabalibugu masiri classe la Bamakɔ commune 5 kɔnɔ yan fɛn min ye ɲuman ye ne fa ɲuman a hɛrɛ tɛ se ka ban ka fɔ jɔyɔrɔ kelen na maninfin ka se ka dususuma yɛrɛ ni jigisigi sɔrɔ a ka sɔrɔ i bɛ ɲuman de kan ka kɛ bamananw ko bɛ nkɔnɔ tɛ suna ko a sɔmi yɛrɛ ka bakun tɛ mɔ maa min tɛ ɲuman kɛ kuma bɛ o sigi bɛ ni weleda ye mais ɲumankɛla ale b'a dɔn hali ni tɔɔrɔ ye n sɔrɔ n ka tɛgɛma gɛlɛya tɛ ne y'a kɛ Ala ye n dalen don kɔnɔna n tigɛ n b'o kan lajarabi bɛ se k'an sɔrɔ Ala ka latigɛ kɔnɔ mais ko m'a kɛ masa ye wala m'a kɛ balima ye wala m'a kɛ sigiɲɔgɔn ye o de kosɔn don wallahi ɲumankɛla b'o hakili sigi sɔrɔ maninfin yɛrɛ tuma dɔ dususuma dɔ bɛ i t'o sɔrɔ fiyewu f'a ka sɔrɔ i ye ɲuman kɛ n'i ye ɲuman kɛ Ala de bɛ dususuma ni sakina dɔ jigin e dusukun na i ni de bɛ minɛ k'a lafiya ka da kan Ala y'an da ni ɲuman de ye tɔ kelen min bɛ yen n'o ye ɲuman contraire o ye Ibilisa ta de ye o man ɲ'a ma o tɛgɛma gɛlɛya juguya hasidiya ɲɔgɔn labila ɲɔgɔn lagosi kɔdon ɲɔgɔn na komi an filɛ cogo min depuis an fa Adama ma dan ko mɛlɛkɛw sera n'o yɔrɔ de ɲɛ a ko e Ala anw m'an tɔ to e ye e bɛ fɛn si wɛrɛ jumɛn da k'i b'o bila dugukolo la o ka taa ɲɔgɔn joli bɔn fu Ala ko ne de b'a dɔn aw t'a dɔn dɛ bon toujours ni Ala y'an ye ɲuman na a bɛ mɛlɛkɛw wele a tun b'a fɔ ko ne kana ninnu bɛnba Adama da u bɛ dibi u filɛ seli kɛnɛw kan u filɛ jumaw kɔnɔ u filɛ sunkalo la u filɛ ka hɛrɛ tilaw ni ɲɔgɔn cɛ dan tɛ ɲuman na fa ka musiba yɛrɛ bɔ sigida ni kafo ni jamana ka ɲuman de b'a kɛ ka Ala ka hɛrɛ nati foyi t'a kɛ ni ɲuman tɛ sabu n Ala sigi bɛ k'an filɛ nin a ka hinɛ fɛn bɛɛ labɔ ko nka k'ale b'a ka hinɛ sɛbɛn ɲumankɛlaw de warahimuna yarhamuhumur rahmanu k'ale bɛ hinɛ hinɛlaw de la Ala k'an faru kan fa bamananw ko fɛntigi n'i ye kɛtɔ ye ka mangoya sɔrɔ k'i y'a san de Ala ka nin den ma bɛɛ mago bɛ min na o b'e bolo e tilala ka mangoya sɔrɔ k'i y'a san o ye sababa ye dɛ o fɔ an baden Ala ye minnu jarabi sabu nafolo ye jarabi ye bolokolo ye jarabi ye diɲɛ fɛn bɛɛ ye jarabi ye Ala ye minnu jarabi ni nafolo ye u k'u jija u ka mandiya san wɛ u ka fɛn kɛ i b'a kɛ minnu u k'a fɔ Ala k'i sara nin bɛɛ t'i bin dɛ ne tɔgɔ ye Usumani Konate n sigiyɔrɔ bɛnnen don Sabalibugu ma an bɛ kɛnɛ min fana kan bi kɛnɛ min fana a kɛyɔrɔ bɛnnen don Sabalibugu ma ka kɛ nin Daro Hadisi kɔnɔna ye inshallah alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah an ye jamaw fara ɲɔgɔn kan bi ka kɛ ni laadalala kelen de laadalala kelen min ni association groupe an ka bɛn a b'a kɛ san o san ka kɛ ni sunkalo kɔnɔna ye ni o ye ka suntigɛ di dɛsɛbagatɔw ma wa n'u ye min fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ o mana bɛn min ma o b'o de di dɛsɛbagatɔw ma sɔgɔmada in n'a lajɛ kun tun ye o de ye ka se ka don sukaro ani makɔrɔniw ka fara tuluw kan k'a di dɛsɛbagatɔw ma inshallah o de tun ye lajɛ kun ye an y'o de fɔ kuma kɔnɔna la ɲinan t'an siɲɛ fɔlɔ ye nin baara in daminɛna kabini 2018 yɛrɛ la an y'a daminɛ maa 25 de la 2019 la an y'a di maa 40 ma 2020 kɔnɔna la an y'a di maa 70 ma ɲinan kɔni a dira maa mun ma a ka ca ni maa 80 ani maa 5 ye wagati n'a lahalaw kɛcogoyaw de ko don an yɛrɛ nana ye k'a fɔ kuma dɔ la i k'a bɛɛ don suma la gɛlɛyaw b'a la n'i ye a dɔw kɛ donbolow ye kuma dɔ la o fana b'u nafa kosɛbɛ ka tɛmɛ an kɛlen k'a bɛɛ don sukaro la o de kama an y'o fara ɲinanta in kan donbolo d'u ma ka tila ka isan sɔngɔ d'u ma parce que n'i y'a jateminɛ an ka kuma kɔnɔna la an y'a fɔ k'a fɔ ko tɔn bɛ dili kɛ fantan mun ma i bɛ taa sɔrɔ maaw bɔyɔrɔw tɛ kelen ye maaw bɔyɔrɔ tɛ kelen n'i ye ko fantan kana dɛmɛ minɛ kuma dɔw la a bɛ nisɔndiya n'a ye dɛmɛ kɔni sɔrɔ mais a seginni o b'a kamana fili wala ka da kan dɔw bɛ bɔ fɔ ba kɔfɛlaw la ka na o de kama an y'a ganiya ka se ka isan sɔngɔ di mɔgɔw fana ma inshallah tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ siga t'a la u b'a fɔ bamanankan na ten ko n'i y'a mɛn k'i ɲɔgɔnna gɔngɔn duuru la tɛ k'i tɔrɔn fila bɛ dugu ma an ka baɲumankɛw an b'o fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ tiɲɛ yɛrɛ la ka da kan ko in kɔni a mana kɛ cogo o cogo a kun fɔlɔ kɔni bɛ bɔ association mais dɛmɛ yɛrɛ fanba tiɲɛ yɛrɛ la kuma dɔw la o ye an dɛmɛbagaw ye mun k'a daminɛ jamana kɔnɔ ka se jamana kɔkanna ma mɔgɔw b'an dɛmɛ kosɛbɛ o y'a kɛ o yɛrɛ de Ala subahanahu wa taala de ko ten ni maa min ye dɔrɔmɛ kelen
ni y'a di fi sabilillah masa subhanahu wa ta'ala b'a fali ye hɛrɛ la min ka ca ni o ye ka da ka nafolo ka bɔ ka di ala sira kan perte t'a la abada wa duwawu de fɛnɛ bɛ mɛlɛkɛw bɛ ala subhanahu wa ta'ala bolo ala ka diɲɛ ma don o don dan olu bɛ duwawu kɛ nafolo bɔbagaw de ye kelen ka duwawu ye allahumma ati munfiqan khalafa ko maa min bɛ nafolo bɔ ka di ko ala subhanahu wa ta'ala ka nɔrabila bila ye o b'a yira k'a fɔ maa o maa i bɛ dɔrɔmɛ kelen mun i ka nafolo la kana siga fewu n'a kɛra ala kama ala b'a nɔrabila wa maa min fɛnɛ hakili la k'a fɔ k'ale bɛ min di k'o de bɛ kɛ nagasi a ka nafolo la ko mɛlɛkɛw bɛ ala bolo mun bɛ ala subhanahu wa ta'ala olu fɛnɛ b'o tigilamɔgɔw daga ko allahumma ati mumsikan talafa o kɔrɔ ye maa min b'i yɛrɛ minɛ a ka nafolo dili la ko ala k'a ka nafolo tiɲɛ an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli k'an cɛ ka bɔ nafolo tiɲɛ ma min kɔni donna nin da fɛ a musaka kɔni a bɛ taa fɔ 80 ani dɔɔni ɲɔgɔn na inshallah an bɛ kalanyɔrɔ min yɛrɛ kɔnɔna la association groupe an ka bɛn ale ka sababuya de ye kalanyɔrɔ in jɔ ka se ni lahalaya ma k'a daminɛ asopasement na fo ka na ban i n'a fɔ an ɲɛ b'a la cogo min na ka peinture na fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ maka warima don a la o de ye association ka sira fɛ ala subhanahu wa ta'ala ye mɔgɔ d'a ma mɔgɔ min sera ka nin bɛɛ lajɛlen jɔ wa an fana y'a dabɔ o de kama o fana ŋaniya ɲumanya o de fana kama a n'o waleɲuman dɔn de kama ka nana nin kɛ kalanyɔrɔ in kɔnɔna la wa n'i y'a jate minɛ fana tagalen ɲɛfɛ an kɔni b'a ye sa ka fɔ kalanyɔrɔ in kɔni don n'a nataw la a bɛ sɔn ka kɛ association yɛrɛ jabala ye inshallah. Ne tɔgɔ ye Kasim Samake nin madarasa min filɛ n'aw b'a kɔnɔ madarasa yɛrɛ tigi ye nin ye promoteur ye nin ye Kasim Samake alhamdulillah a kɛra an ka yɔrɔ la jala n ye a bonyana ma kɔfɛ n bɛ aw yɛrɛ fana fo ka groupe association an ka bɛn an b'u bɛɛ lajɛlen fo si kalanyɔrɔ min filɛ nin ye aw b'a kɔnɔ bi ne bɛ yan ka ca ni san 25 ye bon n bɛ débrouiller la dɔɔni dɔɔni mais ala ta kɔfɛ ninnu nana u ka association réunion kɛ yan ka n'u ka tilali kɛ yan o kɔfɛ o diɲɛ kɔnɔna na ala y'an gɛrɛjɛgɛ ɲumankɛla dɔ sera ka kalanyɔrɔ jɔ n'olu ka bonya ye o la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka association fana fo ka barika da bamananw b'a fɔ bamanankan na ko ni nisɔndiyabagatɔ ko n'a ko k'a bɛ tasuma fifa o dɔw la ni daji ma faga ɲɛji bɛ k'a la o de la ne nisɔndiyalen don bi kɛrɛnkɛrɛnnɛma ka aw fo k'aw barika da ka tila ka association fo k'u tanto k'u barika da vraiment jala n ye kojugu mun ye ɲuman fana kɛ ka bolo nafolo bɔ ka di nin ko nin na an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u tanto ala kɛra ye min fɔ suntigɛla ka sara la an bɛ dugawu kɛ ala ka o kan n'u ye hali bi ala k'o kan n'u ye k'aw fo k'aw barika da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Balimaw mɔgɔ minnu bɛ yen n'u b'an fɛ duguba kɔnɔ tuma dɔ la sugu ka dɔgɔ an fɛ Mali kɔnɔ yan ko o tɛ nafɛnw ye wala o tɛ ɲafɛnw dɔn a bɛ fɔ ko minnu ye baramuso ka nafɛ dilanlenw ye baramuso yɛrɛ maa o maa bɛ yen n'i ye radio ɲɛtaa lamɛnbaa ye don kibaru a tɛ daminɛ fiyewu fo mankutu ka kɛ baramuso ka baara kɛlen dɔ kan a ka nafɛnw n'olu nafɛnw makadi bi gwadumuso caman yɔrɔ o baramuso a ka baarakɛyɔrɔw ka ca nka an bɛ min joona o ye u ka baarakɛyɔrɔ min n'o ye u ka sumanw bayɛlɛmali yɔrɔ ye a kɛra dumunifɛnw ye o a kɛra gwadumuso hajujɛfɛnw ye o olu labɛn yɔrɔ dɔ bɛ sɛbɛnnikɔrɔ yanni ka se sɛbɛnnikɔrɔ sugufiyɛ ma n'i bɔra Cikɔrɔni para k'i kunda Sogonin kɔ sugufiyɛ ma kare fɔlɔ min bɛ ɲuman bolo kare fɔlɔ min bɛ kini bolo fɛ n'i y'o minɛ ka yɛlɛ ka taa fɔ kare 1, 2, 3 ɲɔgɔn i bɛ fara ɲuman bolo fɛ k'i kunda kuluseleke kan baramuso a ka usines de bɛ yen a bɛ siɲɛ caman bɔ an welela k'a fɔ ko baramuso ka usine ka suman bayɛlɛma yɔrɔw k'o kɛ fɛn labɛnnen ye a kɛra sunbala ye o a kɛra datu ye o a kɛra foronto ye o a kɛra fiyefiyɛ ye o n'ala kɛfɛnw o min bɛ labɛn hali gwadumuso ka safunɛ minnu bɛ labɛn k'o bɛ labɛn usine minnu kɔnɔ k'o jiɲɔgɔn k'o kɛnbɛ ka sigiɲɔgɔnw tɔɔrɔ kuma nin fɔra ka se hakɛ dɔ ma an sɔrɔla ka wuli ka se an sera yen tuma min an ye a lase k'a fɔ an nana lajɛli kɛ ko aw ka usine jiw o kɛn bɛ ka Jikɔrɔni 7 mɔgɔw tɔɲɔ ka se hakɛ min ma a ti ɲɛ fiyewu nin baara in fo ka jɔ ko anw yɛrɛw kana lajɛ o jalaki an ben'o de lajɛ ni a y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la aw bɛ ka ji bɔ k'a don bolon kɔnɔ ka taa sigi mɔgɔw ka da la an sera yen waati min ani baramuso ɲɛmɔgɔ fɔlɔ min n'an ye ɲɔgɔn ye o ko ji bɛ kɛ dingɛ min kɔnɔ a y'an don ni an sera yen o seereya ninnu filɛ nin fɔlɔ an filɛ nin yɔrɔ jumɛn na yan ye baramuso kokajɛ de an filɛ yɔrɔ min na nin kokajɛ o tɛ safunɛ ye o ye safunɛ ye maintenant ani atelier cɛ la produit bɛ bayɛlɛma yɔrɔ min na olu ni ɲɔgɔn cɛ maintenant an ka jiw bɛna fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ de la yan nɔ maintenant an ye barikonba de bila yan n'o ye basɛnba dɔ de ye senna duguma yan nin dingɛ ye jumɛn ye nin dingɛ nin ye passage de maintenant ji bɛ na n'a nana yen nɔ a bɛna sigi o kɔnɔ mais k'a to nin dingɛ in kɔnɔ a tɛ se ka boli a tɛ se ka boye a tɛ se ka woyo ka taa yɔrɔ si parce que mɔgɔ de sigilen bɛ k'a kɔlɔsi n'a yɛlɛla a bɛ machine k'a la k'a kɛ barikonba nin de kɔnɔ parce que barikonba fila min sigilen filɛ nin
parce que bilenman min yɛrɛ filɛ nin ale mililitiri ba 20 de an y'o dilan ko urgence la ka n'o sigi pour que fiti minnu ni problème bɛ se ka kɛ k'olu éviter cogoya min na a mana kɛ cogo o cogo bari ko belebeleba 2 min filɛ nin tile kɔnɔ an ka ji bɛɛ bɛ k'o kɔnɔna na mobili fana bɛ yen ni o bariko ninnu ji min bɛ k'o kɔnɔ k'o ta ka taa n'o ye. ça fait ni nin fara dɔrɔn ni ji bɛ kɛ nin min kɔnɔ ni nɛgɛ barikonba min kɔnɔ n'o fara dɔrɔn a ka jisama mansin de bɛ yan o bɛ a sama k'a vide. a tɛ fɔ yɛrɛ parce que mobili bɛ yan a kama de parce que yanni mobili ka na ni ji min bɛ bɔ o de bɛ mara ale barikon de kɔnɔ yanni mobili ka na ta dɔrɔn sinon a tɛ fɔ yɛrɛ. o b'a jira k'a fɔ aw ka ji foyi tɛ woyo ka jigin ka taa quartier kɔnɔna na. non an ka ji tɛ woyo. non. sisan an bɛ taa yɔrɔ jumɛn. an bɛ taa yɔrɔ min na sisan o ye piscine naturelle min bɛ usine kɛrɛfɛ. baara bɛ kɛ ni fini minnu ye olu bɛɛ bɛ ko yan ani samaraw olu bɛɛ bɛ ko yan. olu bɛ ko yan o bassin de filɛ nin ye. o bassin de filɛ nin ye bon na ni musow bɛ faniw ko yan an ka baarakɛ faniw ceniw ni samaraw maintenant ni o ji minnu bɛ bɔn o bɛ lasago ni dingɛ nin kɔnɔ maintenant mobili fana bɛ na o ta. o ji fana boli yɔrɔ tɛ ka don. ayi taga yɔrɔ foyi t'o la o bɛ nin kɔnɔ donc o la mobili bɛ n'o ta yan ka taga n'o ye. bon ji yɛrɛ problème source a bɛ daminɛ yan. ji min bɛ jigin ka taa quartier a bɛ daminɛ yan. an bɛɛ bɛ daminɛ yan ka taa parce que yan musow bɛ tilen ka finiw ko yan fɔ su maintenant aw yɛrɛ ɲɛ bɛ exemple dɔw la nin bon komi kuma minnu bɛ sen na cette fois ci o de peut-être o y'a to ni jama dɔgɔyalen don parce que an tun ye. olu bɛ ji bɔ ni kɔlɔn de kɔnɔ. nin ye source naturelle de ji bɛ bɔ yan a yɛrɛ ma de. ji bɛ bɔ yan a yɛrɛ ma. voilà. bɛɛ bɛ na ka na i ka ji ta yan. mɔgɔ bɛɛ bɛ na ji ta yan u ka faniw ko yan u b'a ko yan nɔ donc u b'a ko yan ka jiw bɔ yan fana ji de bɛ continuer ka taga. o ji de bɛ n'o fara nin ma o de bɛ woyo ka taa. o de bɛ woyo ka taa ji source a bɛ daminɛ yan de ka taa a bɛɛ bɛ daminɛ yan ka taa samedi n'i ye nin lajɛ nin bɛɛ tun ye mɔgɔw ye. u bɛɛ tun ye jama ye. musow bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan muso 10 ni kɔ waati dɔ a bɛ se ka muso 20 surunya. u bɛɛ bɛna fini ko la yan. u bɛɛ bɛna fini ko yan u bɛ ji ta na. fini ko na dɔrɔn u b'a ji bɔ yan. o ji de bɛ o fana ji bɛ woyo ka jigin ka taa. o de bɛ woyo ka jigin mais yanni y'a source a bɛ daminɛ yan de bon nin ye source naturelle de ji bɛ tilema kɛ a bɛ bɔ yan de. kinkɔnɔmɔgɔw tɛ nin kalama. u b'a kalama parce que n'an nana an y'a yira u la u b'a fɔ ko non ko nin ji mana kɛ cogo k'o tɛ se olu fɛ yen quoi ko nin ji tɛ se ka se yen sinon u bɛ nana lajɛ hali yɛrɛ bɛ nana sisan an y'a sɔrɔ an dɔw b'a yan u b'a lajɛ u ko non ko ka ni ji boli sira min ko k'o geren siɲɛ kelen quoi bon ji nin dun ye source naturelle de bon a bɛ bɔ su ani tile. kuru kara hali su fɛ mɔgɔw bɛ na yan. awɔ parce que ji bɛ bɔ a yɛrɛ ma de. sisan ji bɛ taa sigi yɔrɔ min na an tɛ t'o yɔrɔ lajɛ. jɔnni nin dilan ninnu ye. anw de ye caniveau nin dilan. aw de y'a dilan. ka to don a kɔnɔ pour que ji ka tɛmɛ dugu ma. a kana kari kɔnɔna tiɲɛ. voilà sinon an yɛrɛ ka usine kɔnɔna na ji min bɛ baara yen. o bɛ sigi nin kɔnɔ. maintenant de laban mobili b'aw fana ta ka taa n'o ye bɔ yɔrɔ foyi t'o bolo. bɔ yɔrɔ foyi t'o bolo. an ka jamana faama minnu bɛ saniya ko sɛgɛsɛgɛ olu ma se yan olu mana nin lajɛ yan. jumadon u bɔra yan nɔ u yɛrɛ bɔra yan ko na an n'u kumana parce que ko mɔgɔ dɔw ser'u ma k'u plaignent an yarala u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ sibiri samedi aussi blocage kɛlen ɲɛfɛla la n y'u fana wele ka na ani worobinɛ co min cira carré kɔnɔ ka taa u taara ka taa o fana lajɛ u yɛlɛla ka na u ye yɔrɔ bɛɛ lajɛ u b'a kalama an ye service assainissement commune 4 an y'o mɔgɔw wele u b'a kalama u yɛrɛ sera an ma wa an tilara k'u wele ka na pour que u ka yɔrɔw lajɛ donc ce qui fait que u b'a kalama. an ka taa ji koron yɔrɔ ye an ka t'o yɔrɔ lajɛ. safɛ nin ji de filɛ ne ka woyo ka taa tan. nin bɛ tile kurukara bɛɛ kɛ nin woyo la. nin bɛ tile woyo la tan dɔn parce que musow bɛ tile ka si woyo la parce que musow bɛ ta ka baara ka tila ka bɔn. bon a bɛ tile ale kɔni bɛ tilen ka woyo a si ka woyo. n y'a faamu sisan. ji min bɛ jigin ka bɔ sosi la ka na muso finiko ji ninnu donc i b'a ye nin bɛɛ dɔɔni de bɛ fara fana kan ka na. i ma co ye nin kɔnɔ wa. co tɛ nin ya ji bɔtɔ t'a fɛ wa nin bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa. an fɔlɔla yɔrɔ min na n'u b'a ko ji bɛ sama ka bila yen ni o kan ka ji kan ka na o bɛ kan ka na sira min fɛ o ye yan de bon yarɔ e kɔni ɲɛ b'a la ji nɔ foyi t'o yɔrɔ la. nka ɲɛ bɛ wuluwulu kɔni caman bɔlen don nin yɔrɔ in na yan. ala ko tiɲɛ. kɔni bɛɛ wuluwulu ye minnu bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa dɔɔni-dɔɔni. jɔnkala n yɛrɛ ɲɛ b'a la nin bɛɛ ye wuluwulu de ye mɔgɔw bɛɛ kɛn bɛ k'i ka wuluwulu bɔ k'a bila ji sira in na ne yɛrɛ ɲɛ b'a la. awɔ nin fana ye wuluwulu dɔ ye kɛ ani yan nin bɛɛ ji de bɛ boli ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka jigin yan fana. o tuma an ka miiri mɔgɔw tɛ nin kalama. u b'a kalama miiri mɔgɔw b'a kalama depuis salo u bɛ nin carré nin kɔnɔ miiri mɔgɔw ka fara assainissement kan u bɛɛ b'a kalama bon yan yɔrɔ nin co cilen tun bɛ yɔrɔ min na o de ye yan i m'a ye ji tun bɛ bɔ yan sɔgɔmada na de tilegan na de u y'a labɛn SOMAGEP mɔgɔw nana u y'a labɛn bon ji tun bɛ jigin yan i m'a ye a ye sira tigɛ depuis a bɛ semaine bon an kɔni y'a ye de samedi don sinon a bɛ waati bɔ voilà parce que komi problème wulila an yɛrɛ wulila ka yɔrɔw lajɛ ka taga donc an nana bɔ a kan ye co cilen bɛ yan
wa an sɔrɔla ka mairie wele ani minnu yɛrɛ bɛ dugumala la k'u bɔ a kalama ani assainissement mɔgɔw. Ne ko dugutigi bɛ yan yɔrɔ in na. Aw tɛ yan yɔrɔ dugutigi la ko kalama ne ka wuli ka s'a fɛ. Bon dugutigi tɛ nin yɔrɔ in na tintigi tɛ yan. Tintigi bɛ yan mais an bɛ ɲɔgɔn kalama la kosɛbɛ. Ji bɛ taa sigi yɔrɔ min na bon o chef de secteur kɔni bɛ yen an n'o de bɛ ɲɔgɔn kalama ko la kosɛbɛ. An ka taa ji sigi yɔrɔ in lajɛ. N balimaw nin fana ye dɔw ka so wuluwulu ye o wuluwulu sira de bɔlen don ka bila jiboli sira in na. An ye welekan sɔrɔ an fɛ ɲɛ t'a la min fɔra an ye ko baramuso ka usine o bɛ ji nɔgɔ minnu bɔ k'o kɛn bɛ k'aw ka yɔrɔ in tiɲɛ. Ne ye baramuso ɲɛmɔgɔba n y'a wele Burama Dunbiya n y'a wele a ko n ma ko jɔsen ɲɛna kosɛbɛ tuma dɔ la n'aw nana ka na ko ɲɛɲini tiɲɛ bɛ bange n'a ka kan ka ladila cogo min a bɛ ladila ten. A yɛrɛ ko ne ma ko ale bɛ kin kɔnɔ yan n'ale ma hɛrɛ min sama ka se mɔgɔw ma ale man kan k'o gɛlɛya sama ka se mɔgɔw ma. Ne ko ne ta tɛ fɔli ye ne yɛrɛ bɛna ka na ko lajɛ. A ko n ma ko ni nana a y'a fɔ k'a bɛ dɔ wele o bɛnna Jarakɛ de ma. Karamɔgɔkɛ tɔgɔ di? Burama Kone. Burama Kone. N ko a ma n ko radio ɲɛtaa don n ko n bɛna kabili sɔgɔma a sigilen don k'a makɔnɔ baara cayara n bolo ne ma se ka sira sɔrɔ. Nana n ye ɲininkali fɔlɔ min k'a la n ko tuma yala aw de ka usine ji bɛ ka mɔgɔw bali ka sigi min ye n wele a ko baramuso ka usine ka ji de don ne t'a mɔgɔ kelen dɔn ne don ne ko a ma n ko yala o tuma ye aw ma se mairie ma wa a ko k'u sera mairie ma n ko aw ma se polisi la wa k'u sera polisi la n ko dugutigi tɛ yen wa ko dugutigi dɛsɛra ne de taara sa ka Kone k'a fɔ a ye ko yala olu de ka usine ji nɔgɔ bɛ ka woyo ka don kin kɔnɔ wa a ko Jose i nali nana an ka taa yɔrɔ yiri la a taara kokajɛ safinɛ o bɛ dilan usine min kɔnɔ a taara dingɛba dɔ yira na a ko ma ko dingɛba ko ji mana bɔ kokajɛ la ji de bɛna bila o dingɛ kɔnɔ a ye citerne belebeleba 2 yira na o citerne belebeleba 2 ni dingɛ bɛ ɲini ka fa moteur de b'u bolo o de bɛ dingɛ in ji bɔ k'a bila citerne belebeleba 2 in kɔnɔ n'a sera hakɛ dɔ la mobili jɔlen don bolo min ye jita citerne ye o jita citerne o de bɛ ji doni ka taa bɔn a kan ka bɔn yɔrɔ min a y'o yira na u ka yɔrɔ min fana bɛ yen a taara yɔrɔ fana yira na hali u ka finiw bɛ ko yɔrɔ min u ka samara n'u ka finiw bɛ ko yɔrɔ min a y'a gwa yira na o fana bazɛnama don n'u ye u ka samaraw n'u ka finiw ko o ji ninnu u bɛ lasago olu bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan citerne b'o doni ka taa n'a ye n ko a ma n ko sisan o tuma ji ninnu bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn n'aw ka ji tɛ an taara baramuso kɛrɛfɛla la an taara kɔlɔn bisigi dɔ sɔrɔ yen kɔlɔn in datugulen don dɔw bɛ finiko la dɔw bɛ motoko la ko nin kɔni ye fontaine naturelle de ji de b'a kɔnɔ tuma dɔ la musow bɛ na u bɛ na finiko la a yɛrɛ sigilen filɛ nin n y'a ye motokolaw bɛ yen finikola dɔw bɛ yen fini bɛ ji bɛ fɛn yɔrɔ min na u ye tuyau dɔ dilan yen tuyau in bɛ tɛmɛ usine kɛrɛfɛla la ka taa bɔ ɲɛfɛ ne ko n ko jɔnni ye nin jiboli sira in dilan u ko olu de y'a dilan ka bɔ citerne in na ka bɔ fontaine finiko yɔrɔ in na ka tɛmɛ cogo min u bɛ se ka baara kɛ karamɔgɔkɛ yɛrɛ tɔgɔ di? N tɔgɔ Bakari Kamara. Bakari Kamara ka bɔ kulu sanfɛ fo ka na kare kunna yan ne ma wuluwulu ye min ji tɛ bila nin sira in kan fo n'a kɛra wuluwulu 2 ye so 2 dɔrɔn de bɛ yen minnu ye wuluwulu dingɛ sen n'i y'a b'o la bɛɛ ka wuluwulu de bɔlen don k'a bila nin sira in na yan ne nana ne tun nakun ye sabu ne welela mɔgɔ minnu fɛ n'a tun y'a sɔrɔ ko ne ka kɔlɔsili la ko baramuso de ka ji bi bɔ ka na yan o tun fɔda bɛ ne fɛ nka ne kɔni ye min ye ala ye n seere ye ne ɲɛ ye min ye ji min bɛ bɔ ka na sigi yan n m'a fɔ n'a y'a sɔrɔ ko tɛmɛnen ninnu na ko baramuso kɔni ka ji tɛ bɔ n m'o fɔ dɛ nka sisan kɔni ne ye min ye u ka ji a tɛ bɔ fiyewu a da man d'u la sariya sira fɛ parce que ni mairie mɔgɔw assainissement mɔgɔw baarakɛyɔrɔ mɔgɔw n'u nana ye k'a fɔ baramuso ka ji bɛ bɔ ka don kare kɔnɔna na ni ne de tun ɲɛ y'a ye a fɔda tun bɛ ne fɛ nka kamarakɛ ne bɔra fo kulu sanfɛ fo ka na kare kunna yan ne ma wuluwulu ye wuluwulu ji ye min bɔlen tɛ ka bila sira in na maa si ka wuluwulu datugulen tɛ u ka ji nɔgɔ n'u ka wuluwulu de bɛ tɛmɛ ka na don sira la o bɛ na yan ka fara finikoyɔrɔ in kan ne ko n bɛna sa ka na chef de secteur ɲininka ne kɔni ye min kɔlɔsi o ye nin ye n'ale ye fɛn wɛrɛ dɔn a la wala ale ye fɛn wɛrɛ kɔlɔsi a bɛ se k'o fɔ n ye bisimila. A ɲininkali diyara n ye Misi Tarawele. Bon min ye jiko in ye jiko in kuma ka ca mais n'a fɔra a ka kuma tiɲɛ yɛrɛ fɔ k'a fɔ ko baramuso ka wuluji tɛna yan o bɛ bala ne la Burama sigilen bɛ n t'a dɔn a bɛ jigin an kan bi a bɛ jigin an kan mais cogo jumɛn na n bɛ jaabi i yɛrɛ y'a fɔ sisan nɔ usine baramuso la
u kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔw dilan u ka jinɔgɔ bɛ jigin yɔrɔ min na yɔrɔ caman fɔ yɔrɔ fa yɔrɔ naani yɔrɔ saba bɛɛ y'o ye n'a fara sitani b'a sama question est-ce que n'a fara sitani b'a sama tuma bɛɛ wa est-ce que tuma tilaw la ji tɛ ka jigin an kan est-ce que tuma bɛɛ sitani b'a sama est-ce que n'a taara k'u bolo la ji tɛ jigin an kan wa est-ce que sitani b'a sara tuma bɛɛ o ye question fɔlɔ ye mɔgɔ sitani tɛ yɛrɛ tuma la défense ji bɛ jigin an kan bi ta kɔ bi ta ɲɛ n'aw ye baramuso ka dingɛ ninnu falen u ka usine ka dingɛw falen f'a ji bɛ woyo e ye chef de secteur ɲɛmɔgɔ de ye ka bɔ yan ka taa yan kɔ ni ba t'aw ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ kɛ diɲɛ don o don ni ɲɛ y'a ye ne bɛ n ka numéro d'i ma i bɛ ne wele. o y'a fɔlɔ ye a filanan ye min ye i ko sisan ko yɔrɔ dɔ bɛ yen ko fini bɛ k'o ye moto bɛ k'o ye u kɛlen bɛ ka tuyau dɔ dilan ji bɛ o tuyau fɛ ka na i ye buran na ko jɔ ye tuyau in dilan k'olu o tuyau ji bɛ jigin an kan yan o tuyau ji bɛ jigin an kan mɛ u t'anw nɔ ye o b'olu fɛ yen o jose ji bɛ buramuso fɛ ka jigin an kan yan buramuso ka ji don sa o buramuso ka ji tɛ sa o ji kɔni bɛ buramuso la ka jigin an kan yan o jɛlen don ça c'est clair et net mais bɛ fɛn kelen bɛ f'i ye n kɔni ye kuma kelen fɔ aw ye burakɔnɛ filɛ nin ye k'a fɔ buran ma taa se la buran ne de burakɔnɛ ye a b'a se la buran b'a se la mais usine ko ye usine ko de i tulo bɛ na baara ji bɛ se ka taa ka baarakɛlaw bolo dan buran bɛ sunɔgɔ la so minute 1 heure 2 heures ji bɛ taa ka baarakɛlaw bolo dan citerne bɛ taa i b'a sɔrɔ u bɛ sunɔgɔ la yɛrɛ ji bɛ jigin an kan buran t'o kalama o t'o jɛla buran ɲɛna dɛ n'a kɛra ne ye buran wele ni buran ye wari b'anw kan citerne ta ka ji sama ka bɔ yan a y'o kɛ a ka ca o a yɛrɛ a bɛ citerne wuli ka wari b'aw ka ji sama o bɛ dɔ ye mais k'a fɔ ko buran ka ji bɛ jigin an kan a sigilen filɛ n t'a dɔgɔya dɛ a ka ji bɛ jigin an kan mais n bɛ ka finigɔrɔ min fɔ nin ye finigɔrɔ in ni sera ka finigɔrɔ in geren ni finigɔrɔ in gerenna buran bɛ lafiya an bɛ lafiya mais tant que finigɔrɔ ma geren an tɛ lafiya dɛ mun f'i ye dɛ. buran i ye kuma mɛn yan a ko a usine na ji a ye jiboli sira min fɛ ko k'a geren n'a gerenna chef de secteur e fana ka kin kɔnɔ yan ma dɔn n'i wulila ka taa lajɛ ka bɔ fo sanfɛ fo duguma wuluwulu ji minnu mɔgɔw ka ɲɛgɛn wuluwulu ji minnu bɛ jigin ji la ye e ye kabilatigi ye yan o tuma e ma se ka dabali ni fɛɛrɛ sɔrɔ la wa. n bɛ jaabi o la monsieur Jose salon kɛlɛ min wulila jiko in na yan dumuni mɔgɔ faga tun bɛ nin ka bɔ a la bi ɲinɛ ta ma kɛ kɛlɛ ye o parce que ɲinɛ ta an y'a jateminɛ an b'a a ɲɛɲini balimaya sira kɛlɛ t'a la salon kɛlɛ wulila yan a ka bɔ hakili ma balawu wulila yan mɔgɔ tun bɛ nin ka saya kɔrɔ bɛ a b'a kalama salon ta kɛra balawuba de ye mais ɲinɛ an y'o balawu éviter a bɛɛ jiko kelen ye n'o kɛra ni u ji tɛ ka jɔ a b'a ka continuer ka na bon ne yɛrɛ bolo kɛlɛ tɔw ɲɛnabɔ bilen Segu-Kafow de b'o ɲɛnabɔ o ye kelen ye salon il filɛ ka fɛn minnu fɔ n ye ji bɔ yɔrɔ minnu na i taara lajɛ ne bɛ se écoute-moi le commissaire de police de Sɛbɛnnikɔrɔ il a donné son adjoint le capitaine Cissé a ye yuru in ka taa ni siɲɛ 10 ye n'i taara pere sa famille fɛn fɛn de ji ka jigin a bɛɛ disi b'a bolo a y'a bɛɛ convoqué salon k'a bɛɛ datugu. munna o ma se ka wuluwulu sen fo ka se nin yɔrɔ voilà demandez la police demandez la mairie. n bɛ taa mairie mɔgɔw i ye petit ɲini a ko dugutigi dɛsɛra dugutigi kɛlɛ ma dɛsɛ dɛ mairie dɛsɛra polisi dɛsɛra buran b'i ka kuma sɔrɔ jela ne de ko ten a ko ne ko ten a liste bɛ polisi commissariat bolo a liste bɛɛ mairie mɔgɔw b'a kalama ce matin j'ai appelé le maire il y a plus de 4 fois hali bi ma ye ɲa la Bakari Ɲare le maire chargé de l'assainissement hali bi ma ye ɲa la a bila radio la a b'a fɔ b'a ko n y'a fɔ a bɛna mɛn o n ye dugutigi wele yan dugutigi Issa Douya a k'a bɛ réunion na salon mankan min kɛra yan quand tu bas au 9e yan dossier bɛ tu demandes le capitaine Cissé yan dossier b'a tigɛ kɔnɔ moi j'ai été entendu yɛrɛ l'an passé moi j'ai été entendu au commissariat de police pour ce problème là u ne ka audition ta ko PV k'a la mais ni kɔma bɔ la sɔrɔ an bɛ mun de kɛ ɲinɛ polisi b'a bɛɛ kalama ils sont courant de tout salon na sini buran ko ma ko somajɛsi tuyau dɔ pétulé mais somajɛsi o ye faso ka somajɛsi o cogo la bon k'a bɛ mɔgɔ ɲini o t'o dilan n ka denmisɛnninw ko ma ko tuyau dɔ la ne tulo de n'a bi ni buran ma sera ka fɛɛrɛ sɔrɔ ji nɔgɔ ko musow bɛ fini kɔ yɔrɔ min na nin ni buran ma sera ka fɛ ka yen giri wala an bɛ lafiya a bɛɛ tɛ buramuso dɔrɔn ye koyi mais a caman donnen buramuso la parce que imagine toi tu sais bonnew de bɛ yen jinɔgɔ de bɛ usine de jinɔgɔ bɛ fa ni fara citerne de b'u sama ça c'est un travail o ye mɔgɔninfin ka baara de ye o dépense bɛ se ka bɔ a la dépense bɛ se ka bɔ a la sur ce plan là ça o sira fɛ ni fili kɛra baara la o ɲangi ka nɔgɔ sabu a bɛ dɔn usine tɛ se ka dilan ko i ka ji nɔgɔ ani i ka fɛn nɔgɔw bɛɛ boli kin kɔnɔ sariya tɛ sɔn a ma o. n'i ye nin kuma wuli i b'a dɔn wa jinɔgɔ in depuis tilema bɔra jinɔgɔ in bɛ ka na un moment ji jɔra pewu a ye tile 10 kɛ an ma ji yan ɲɛ la ka yɔrɔ bɛ ja a kɛra a ma kɛ a ma mɛn yɛrɛ ji bi jɔra a waati la an ka alimami ye kutuba k'a kan jumadonya dɔ ko Burama Dunbiya ka usine ji bɛ k'an tɔɔrɔ a ye kuma caman fɔ a don n tɛ se k'o bɛɛ kan quoi Burama Dunbiya ye faama de ye an ye pantanw de ye e bɛ se k'a baara kɛ an ta cogo di e ka jinɔgɔ de b'an tɔɔrɔ an pantanw tɔɔrɔ vraiment a ye kuma caman fɔ a ma tɛmɛ tile 2 ka ji jɔra plus de 10 jours ji tɛna bɛɛ mun yɛra
répété ça la jibo wal ay buran lentan do wala wala jibo jindi la nta ko wulu jutana de mais wulu jim mina jim bo jila o bo entraîner kana wulu jim me sala la de munu ka wulu bo ka bla sala de isin jina to bo entraîner ka isin jim ka bla barkade la jo dona ni la so ni jiye ba am ba ko la ay boyta ce matin na so kana ka jiye ba ko ko do nko demson ma ngai to ngonte puyi ma ci sa secteur na so ne ka sacrifier pour que sibno ko jugo wanyina bo anga jugo wanyina bo c'est pas un problème ay bo ko to c'est pas un problème ani dina ne ko jugo no problème te kanyina bo do beti yesoro ko de kadine mais les enfants moi sont écouter ta bo ta na to ya to ma jane yo et tu na so bo tian bo de kadine jika do ne ka so ka na so jubi ne ka so ko de kadine c'est une fierté pour moi il te mena bran ko ba c'est là de ma clientèle duguti tissé mérite qu'un rappel pour tout ce possible ta ne même là demande le capitaine si ba ko de appuyer Kamara ala k'an bɛɛ sababa tiɲɛ ko tiɲɛ fɔ kuma balimaya tɛ sigiɲɔgɔnya tɛ ne kɔni limanen dɔ fɛn kelen na ka bɔ fo kulu sanfɛ yan fo yan ni bɛɛ y'i ka wuluwulu bɔ ka bila siraba min kan san kalo 12 ji tɛ ja n'i y'a ye anw bɛna e fɛ e ka seereya an mago b'o de la n'an ye seereya e ka seereya lamɛn sisan n bɛ taa polisi la ne yɛrɛ ye ɲɛ ye min ye n'i ka cɛkɔrɔbaya n'i ka sɛgɛn tɛ an bɛ wuli sisan an bɛ taa lajɛ yɔrɔ ka bɔ yan ka se baramuso la a du ka ca dɛ a bɛ du 100 bɔ ne tɛ se ka kɛ seere jugu ye n'i y'a ye ne nana yan kuma de fɔra ye hali ni fantan ni jalaki b'i fɛ ne b'a f'i ye jalaki b'i bolo an ka jamana ye mun y'a ci a bɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ setigiw dɔrɔn de bɛ tɔɲɔni kɛ k'a sɔrɔ hali sigiɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ yan e bɛ se ka ka wuluwulu bɔ cogo di ka bila bɛɛ da fɛ kulu yeleke de dun n'a bɛ sanfɛ ka jigin tintin de bɛ ka jigin n'a y'a sɔrɔ k'ale dugukolo plati dun sa ji boli tɛ nɔgɔya ne m'a fɔ k'a fɔ cɛkɔrɔba ye min fɔ ne m'a fɔ ko baramuso ka ji t'a la dɛ a mana kɛ ni baramuso ka ji ye cogo o cogo ne b'a fɛ e fana ka wuli wulada kelen i ka wuli ka nin kari minɛ ka yɛlɛ ka taa fo sanfɛ ne ye du 2 de